ko muso do ko sunjuru be ale la a b'a kɛ ka sunjuru in sara wa ɲa fana b'a dimi dɔgɔtɔrɔ ye fura dɔ d'a ma a k'a tonni a ɲa kan ko n'a ye fura in tonni a ɲa kan fura in daamu a b'a sɔrɔ a gɔnɔ kɔnɔ o bɛ cogo di Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka kitabu kɔnɔ Irsalatu Haqiqatu Siyam a ko min ye ka fura tonni tilo la ka fura tonni ɲa na a ko ninnu tɛ foyi kɛ sunna hari n'i y'a daamu sɔrɔ i gɔnɔ kɔnɔ parce que ji ni dumuni dɔn yɔrɔ tɛ ni fɛn dɔ nani da ye dɛ nu ka se i kɔnɔ ka se gɔnɔ kɔnɔ o de bɛ sun tiɲɛ mais ni o tɛ a ko ɲa tilo i bɛ se ka fura dɔ ninnu na hari n'a sera i gɔnɔ kɔnɔ foyi tɛ ka sunna baasi t'a la k'a ka fura to n'a ɲa kan ko olu bɛ misiriw dɔ kɔnɔ mɔgɔw dɔw ka kibaruyaw bɛ na misiriw la u ka kɔɲɔw n'u ka denkundi i b'a sɔrɔ u tɛna sali misiri la ani juma ani n'olu fatura u ka sow bɛ na misiri la sali ka k'u kan mɔgɔ o mɔgɔ n'u ka so kɔnɔ n'u bɛ sali n'u bɛ farida duuru in sali mais u tɛna sali misiri de kɔnɔ kabayira junubutigiw de don fasigiw de don mais u bɔlen tɛ silamɛya kɔnɔ tant que u bɛ sali kɔni u bɛ farida duuru in sali silamɛw de don u tɛna misiri sali min kɛ kɔnɔnajɛya de bɛ kɛ o la aw minnu y'u ka sigiɲɔgɔnw ye aw minnu y'u ka balimaw ye a bɛ misiriw kɔnɔ a bɛ kɔnɔnajɛya de k'u ye ka nasiha k'u ye k'u ɲamariya u ka to kana sali misiri kɔnɔ o de ka ɲi nasiha de bɛ k'u ye k'u wele k'u dawa ka nasiha k'u ye u bɛ se kana sali misiri kɔnɔ cogo min o de bɛ an kan k'o kɛ mais min ye n'u ka silamɛya ko min nana ko an k'u ka silamɛya ko in tɛ ko parce que o tɛna misiri kɔnɔ o fana tɛ bɛn an ɲɛ tant que ni silamɛw de don n'u sara an bɛ saliw ka sow ka misiriw kɔnɔ u ye misiri jama sali min to ye kabayira junubu de la b'u kan na o t'u labɔ silamɛya kɔnɔ ko an tɛ saliw kan an bɛ saliw kan u ka silamɛya ko min nana silamɛw ma an b'a kɛ mais an bɛ kɔnɔnajɛya de k'u ye ani bilasiraliw u bɛna sali misiri la cogo min